Foli Anita mi amoke ganision bela jilemani wakati kufolila oni wantuma o bisimila mi fa production ni ondu teleka kuna foni dili kineka bi octobre kolo tile woro samba fla ani muka ani nani bakuru ba fola anga ministry muka baranye sinindo lakana ani basiki sabatili ma mali kononi o colonel major Daoud Ali Mohamedi ale risi ka chide ka o bisimila anga jamana kono ni ko Igor Komi ko anana kana nyefolike hirisi nyemogo bami ka bara nyesilindo lakana koma kaseka na nyefolike fere mun kana te walsa lakana obseka sabatike ni malila chugani kafara oka anga jamana keleke jo ni uni army ndi sambi woro anina ni soro obena tarata temini ni kuno funu digna lasi au mahdi kafara dowaroka walasa irisini malika baranyogonya otobisika yiriwa chugamna colonel major Daoud Ali Mohamedi aleye irisi ka lasindi mumbe malikono Igor Komi ka bisimila akunana irisi o nyemogo bamika baranya sinido lakana koma kanani uka bataki konna na nyefolikele do feremu kanka latike walasa lakana obisika sabati malikono chugamina bara akanga keni mini kanga temesira munufe waya yira ka fofana nikali ulabana ilisika ministri mka baranya sinido kalankoma o kanka na anga jamana kono kafara uka anga soro ministri al usenu sanu ale ayira ka fo ilisika kuludo oluwere kanka na malila tuni ubena fero sigi sinka ka jeti meke lithium bara ukubisika damne chugayamina walasa soro ubisika la yiriwa chugayamina ayesi kononana ubisika la meka nyataka sabati uga bara kono jamana chamaka faranyugon kankulu ni abifo o mako brika ni ale damine kunye Brazil, Russie, and Chine jamana anga jamana ko kanko ministry Ablaye Job alibika kuma nyogonya keni Russie jamana walasa ayesi alibisika duni kulina chugamna wa mi bafla anitani kilin sain Sud Afrique jamana ufarala ni kulinka nyine sanfana kono ni obena janvier kolo tuli folo masamba flani muka aninani jamana were ulufarala akulinka ni ochela odoye Iran, Argentine, Égypte, Éthiopie, Arabie Saoudite, alini Émirats Arabes ini ulufarala akulinka. Octobre kalo o nyogondeme kalo ani kerefeden keleli o kalodu nyineta oye atako muka ani konontone adam nena tarata temenina ababu be femika mali konnana oye sanji kasara e mugo mun soro kademeta kanyesi uluma adinfa utaraka di professeur Kayumi Jean Bosco kunarima wa dogo kun folo mi temena obunya kun taraka di alima okumbe kake kanyesi anga jamana makorobo uluma dogo kun flana utaraka di adimbama ni oye Madame Jackie Kajatu Tugule nale mali islame muso oluka kulu onyemwe odogo kun bara obenake kanyesi muso anidiuma adogo kun sabana obenake kanyesi mogom nukelendo kerefede anga jamana kono okunya kelelimani obunya dilendo eli kamate alima adogo kun nanina hudira anga jamana ale donatana korodoma ni oisi duble kita ya bunya taraka di alima obara obenake kanyesi shinfiuka hani barako ufanaka anga mali sodasu uli sambi woro ani nani soro no bena tarata temenima husigira sinka samba kili ani keme konotoni bi woro ni ukera bamako nga nyunu ukasigi sinka akili jigina Mali alini Senegal olokun farala nyogonka ni kake jamana kilini abefo umako fédération o fédération gouvernement nyemogo o kunyi Modibo Keita awakati la awasablo nyemogo o kunyi Léopold Sédar Senghor ministre de la défense kunyi Mamadou Dia Ali uka fédération conseil konnala ministre ka ladala laje sinfeju kalo kile bisaba samba kile ani keme konontoni bi worola conseil kunyi alayne Ablaye Soumare ale kake Fédération au chef d'État majoré nga Sénégali au maçon au Masabla Mamadou Dia ale kumefe colonel Fall Odekake chef d'État majoré au Kerasawi ni kanani fonyon ko Mali ale ni Sénégal che nyoni fédération ale gachi faba okuyi Dakar o jamanari nga fédération ale re chira kake ni fonyon ko jamana fla oluni nyokonche na chira otukalo kilimwana o sankile ko folela
o cilen tɛmɛlen kɔfɛ ka kɛ ni digiri dɔ ye ni o ye nimero 12 ye utkalo kile 31 o san kofɔlen kelen na kapitɛni Pinana Darabu ale de kɛra Mali chef de bataillon o ɲɛmɔgɔba ye septembre kalo kile 26 la o san kelen kofɔlen na yɛlɛma caman o donna Mali koɲɛw la min ye état-major territorial ye ale tɔgɔ yɛlɛmana ka kɛ état-major de l'armée du Mali ye kapitɛni Seku Tarawele ale de kɛra an ka jamana kɛlɛkɛcɛw olu ka ɲɛmɔgɔba ye Mali kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna na octobre kalo tile fɔlɔ la san 1960 o la a ye kɛlɛkɛcɛw olu fara ɲɔgɔn kan ni ka ladilikan caman di u ma ni o dɔ ye kan bɛnbakɛw olu tɛmɛna sira minnu fɛ u ka u cɛsiri walasa u yɛrɛ bɛ se ka tɛmɛ olu la cogoya min na min bɛ se ka kɛ sababu ye ka lakana ni basigi o sabati Mali kɔnɔ cogoya min na o san 1960 la octobre kalo tile 12 an ka jamana kɛlɛkɛcɛw olu yirala jamana marabagaw la ni o kɛnɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ wasabulon ɲɛmɔgɔ ka fara gouvernement mɔgɔw kan ani jamana kɔnɔ wɛrɛ olu mɔgɔw kun bɛ a kɛnɛ kan hakili jiginna tuguni ɲɔni fédération ale yɛrɛ ka ci a kun laɲinina Abdoulaye Soumaré min kun ka kɛ Mali chef d'état-major général ye ale seginna ka na Bamako san kofɔlen kelen na n'o bɛnna décembre kalo tile 23 ma ale kɛlen ka na o san kɔnɔna la décembre kalo tile 28 ale kɛra Mali chef d'état-major général ye o hukumu kɔnɔna na san kɛlen ka yɛlɛma ni o bɛnna san 1961 ma o san kofɔlen na an ka jamana kɛlɛkɛcɛw olu hakɛya ɲɛfɔli kɛra o kan mɔgɔ 1232 ni o cɛla chef de bataillon o kun ye 2 ye capitaine o kun ye 3 ye lieutenant o fana kun ye 3 ye sous lieutenant olu kun ye mɔgɔ 14 an ka ministre mun ka baara ɲɛsinnen don sirakana ko ma ni ale ka yamaruya ye anazɛri mɔgɔw olu ye wuli ka jɔ kɛ kari don ni o kun bɛnna septembre kalo tile 29 ma bolimafɛn minnu jɔlen bɛ sirakanaw la kabini wagati jan o ye olu taga bɔ yen walasa bolimafɛnw olu bɛ se ka boli nɔgɔya la cogoya min na wa yirala k'a fɔ ko doni a nataw la mɔgɔ minnu fana ni olu bɛ feere kɛ sirakanaw la ko a bɛna se olu fana ma Mopti mara la septembre kalo tile 16 ka dugu jɛ a 17 la Sevare kɔnɔ ka lakana baarakɛlaw to u ka baara la u tagara bɔ kɛnɛya baarakɛla mɔgɔ 2 kan ambulance kɔnɔ ni taji litiri 20 o kun bɛ olu bolo o kun tilalen don bidon 6 o ni ɲɔgɔn cɛ o dugusɛjɛ tuguni tɛgɛ tilala ka da mɔgɔ 3nan fana kan ni taji kun bɛ ale bolo a yirala k'a fɔ hali bi ɲininiw o bɛ sen na cakɛda min ka baara ɲɛsinnen don ɲɛnaminimafɛnw olu koɲa ɲɛnɛbɔli ma Mali kɔnɔna la ni o ye OCS olu y'a ladɔnniya k'a fɔ Bamako kɔnɔna la an ka jamana pankuru jigi kɛnɛba kan bɔ taara kɛ ɲɛnaminimafɛn kilo 2 ani kɔ ma ni o yira bagajanmɛ dɔ kɔnɔ min kun bɛ ka a kun ɲɛsin Arabi Saoudite o jamana kan kari tɛmɛnen n'o kun bɛnna septembre kalo tile 29 ma an ka jamana école karamɔgɔw olu ka kimɛli o daminɛna ni o ye collectivité territoriale ye mɔgɔ minnu kun bɛ ɲɔgɔn dan na a la o ye mɔgɔ 21 ni 765 nka o cɛla mɔgɔ 684 olu de kan ka taa a la ka daminɛ ɲinɛ san janvier kalo la ka taa se mai kalo o wagati ma a yirala k'a fɔ ko binkɛli wale minnu kɛra ka ɲɛsin adamadenw ma ni o ye violence basée sur le genre o waleya min yera Mali kɔnɔna na k'o ye 415 an bɛ taa kɔkan kibaruyaw la Burkina Faso u ka cakɛda ba min ɲɛsinnen don kunnafoni ko ma ni o ye CSC octobre kalo tile 2 tɛmɛnen na olu ye a ladɔnniya k'a fɔ u ka chaîne min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Canal Plus n'ale bɛ jɛmukan min bɔ dɔ bɔ n'a bɛ fɔ o jɛmukan in ma ko Bachelor o bɔli ka dabila u ka jamana kɔnɔ ka sababuya kɛ k'a bɛ ka dankari kɛ u ka jamana o danbe la ka ɲɛsin sifinlakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye musolakaw ye sabula ni jɛmukan in kɔnɔna la muso caman olu de kan ka tɛmɛ sira dɔw fɛ walasa cɛ kelen o bɛ se ka muso kelen ta olu cɛla cogoya min na nka walasa o muso kelen ka se ka taa a kan ka tɛmɛ critère dɔw de fɛ hali bi o octobre kalo tile 2 o kelen na Burkina Faso ka ministre ka ladala lajɛ kɔnɔna na kumana fɛn caman kan i n'a fɔ kɔrɔlen ko nka u ka ministre mun ka baara ɲɛsinnen don sigida ni ji ani sanuya ko ma ni o ye Roger Baro ye ale y'a ladɔnniya k'a fɔ ka jamana kɔnɔ ka kɛ ni
u ka sariya dɔ ye ni o tara kabini mɛ kalo kile 20 san 2014 o wagati la o sariya a baara ko bɛna ta ba la u ka jamana kɔnɔna la n'o ye manani emballage ani sachet minnu bɛ plastique la olu bɛɛ ko o bɛna dabila u ka jamana kɔnɔ ɲɔni a ka daminɛ ko kalo 6 ɲɔgɔn o dilen don u ka jamana kɔnɔdenw ma walasa labɛn u bɛ se ka sabati ka ɲɛ cogo min. Niger jamana kɔnɔ ka kɛ ni sanji ba min nana Tawa mara la u ka jamana cakɛdaba dɔ min ka baara ɲɛsinnen don banko ma n'a bɛ fɔ o ma ko Banque Sony Bank tɛnɛndon septembre kalo tile 30 o ye dɛmɛba ta ni ka ɲɛsin Tawa kaw ma walasa u se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye cogo min. Senegali kow fɛ yen nɔ min ye u ka wasaden kalafili o baaraw kan k'a daminɛ novembre kalo tile 14 o nata la u ka minisiri ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ni o ye Ousmane Sonko ale kɛmɛ k'a ka sɛbɛn don a la. Laginɛ Conakry o jamana ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya san 66 sɔrɔ ni o bɛnna octobre kalo tile 2 o tɛmɛnen na hakili jiginna u ka yɛrɛma hɔrɔnya o tara kabini san 1958 na u ye a kɛ ni ɲɛnajɛ ni o dɔ kɛra ni mamaya ale bɛ kuma u ka jamana dɔn se dɔ de kan mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu si ye kelen olu bɛ fara ɲɔgɔn kan fan kelen fɛ ni ka fini kelen don ka dɔn kɛ olu ni dɔwɛrɛw. Nigeria jamana kɔnɔ kabini araba tɛmɛnen na u ka jamana ɲɛmɔgɔ Bola Tinubu ale bɔra Abuja ni ka kunɲɛsin Royaume Uni ma dɔgɔkun 2 kɔnɔna la ni ka taa a ka san o sɛgɛnlafiɲɛbɔ la ni o ye congé annuel ye. Jɛkulu minnu ka baara ɲɛsinnen don bingalikɛlaw olu kɛlɛli ma Haïti jamana kɔnɔ ni o ko ɲɛnabɔbaga o ye Keniyakaw ye ONU ka conseil de sécurité mɔgɔw olu bɛnna a kan ka dɔ fara u ka baara kuntagala kan walasa hali bi lakana o bɛ se ka sabati Haïti kɔnɔ cogo min. Ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw na an bɛ foliba lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw ka kulomajɔ ni lajɛli la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la ka foli lase an ka dibila baarakɛbagaw olu yɛrɛ ma kosɛbɛ ala ka bɛn ni basigi sabati Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan tɔw la a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni ala ka jɛ.